Sherifula télé filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ni waati na maa o maa sɔgɔlen bɛ Sherifula télé la an b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn nin ye laada ye kari o kari ni nin wagati sera an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ Sherifula télé jabaranin kan ka se ka barosigi dɔ boloda barosigi min bɛ tali kɛ an ka jamana kunkanko kibaruyaw la min b'a to jamana kɔnɔdenw u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ u ka jamana kunkanko kibaruyaw la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani farafinna gun kan donc a kɛkun ye o ye bi ye kari ye wa bi ye juin kalo tile 14 san 2026 bisa an bɛna barosigi ba dɔ kɛ o kama an ye wele bila maaba 4 ma o ko kɔnɔna na k'a yira maaw la k'a fɔ bi su in na min ye Dawuda Tarawele Bokele a bɛ ci telimani dɔ la o de kama a ma se k'a ye bi ni Ala sɔnna ma kari nata an n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ Sherifula télé jabaranin kan ka se ka continuer ni baro tɔ ye min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nanzaraw ka waribonsoba dɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ donc olu ka nafolo kasabi minnu bɛ di kɛrɛnkɛrɛnnenya farafinna jamanaw ma donc nka n'a bɛ di a dikan bɛ fɔ donc a dikan ye fɛn jumɛnw ye an da bɛna don o de la bi su in na ka se ka a walawala ani nafolosoba yɛrɛ sigikun ye fɛn jumɛn ani a hakilina in dabɔra fɛn jumɛn kama n'o ko ma ko programme d'ajustement structurel donc an da bɛna don o de la ka se ka a walawala bi su in na maaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogoya min na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu sɔgɔlen bɛ an na télé Sherifula la nin wagati na radio kan nin wagati na minnu fana bɛ k'an lamɛn ani page Facebook ka Sherifula TV officiel ka fara min ye YouTube kan donc minnu fana bɛ k'an lajɛ direct la nin wagati na an b'u bɛɛ fɔ k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn o la maaba 4 na maa fɔlɔ o ye docteur Modibo Amadou Bokoum Inichu folikan jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma. Sherifula filɛbagaw je vous salue n y'aw fo kosɛbɛ ani wula ani su j'espère que an welekun o ye ajustement structurel ye n'Ala sɔnna ma an bɛna dɔɔni fɔ pour que africains ni maliens spécialement u ka dɔ sɔrɔ a faamuyali la mun kɛra vers les années 80 entre les pays occidentaux et l'Afrique et les ACP globalement. Yala sɔnna ok basi t'an da bɛ tila ka don o la ka se ka a walawala donc bamanankan don k'a yira maaw la donc maa filanan o fana tɛ maa dogolen an ka Sherifula télé jabaranin kan o ye docteur Fuseni Ouattara donc ale fana b'an ka kumaso kɔnɔna na bi su in na docteur Inichu folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Sherifula télé jabaranin. Amadu Su Tarawele n bɛ Sherifula filɛbagaw bɛɛ fo. Ne yɛrɛ kɔrɔkɛ fo n'o ye Seru Madani Ayidara ye kila n'an bɛ yan bi ale sababuya don n ka foli b'a bɛɛ Ala ka sini kɛnɛya d'an ma halisa n bɛ n tɔɲɔgɔn fo fɛn fɛn bi yan n'o ye kɔrɔkɛ yɛrɛ Haruna Yank ka foli bi yan dɔgɔkɛ Modibo Magalu ka foli bi yan ani Modibo tɔgɔ fila don Modibo Amadou Bokoum a ka foli bi yan i yɛrɛ ka foli bi yan ko kelen ma ko Ala ka amina ko bɛn amina rabi ok maa sabanan o fana tɛ maa dogolen jabaraniso in kɔnɔna na Haruna Niang a fana tɛ maa dogolen wa a kɛra minisiri an ka jamana in kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn Haruna Niang Inichu folikan jumɛn de b'i bolo ka se Sherifula télé jabaraniso ma. N bɛ bɛɛ fɔ ka f'u ye ko an bɛ baara min na a baara an bɛ Sherifula fo parce que initiative bɔra olu de fan fɛ quoi bon parce que hakili jagabɔ a ka ɲi jamana ma kojugu quoi pour que mɔgɔw ka ɲɔgɔn faamu ka fɛn caman faamu fo aw ka kuma ɲɔgɔnya ye quoi donc ninnu émission ninnu a bɛ bɛɛ de kalan an minnu bɛ yan o ani minnu b'a lamɛn o bɛɛ de bɛ do ta la quoi o ka ɲi jamana ma parce que jamana ka dɔnniya o ka kan ka caya de quoi a kana dan mɔgɔ kelen mɔgɔ fila ma ni dɔnniya jɛnsɛnna a ka ca Ala fɛ a nafa bɛ caya fana quoi donc n bɛ bɛɛ fo n b'u wele jamana en tout cas je suis nisɔndiyalen don ka participer jamana jɔ discussion na quoi. Merci an b'i fo k'i waleɲuman dɔn maa 4 nan o fana tɛ maa dogolen sanga ni waati bɛɛ la n'an ye wele bila a fana ma a fana b'an jaabi Modibo Magalu donc o bɛɛ lajɛlen bɛ ale fana dɔn jabaraniso in kɔnɔna na nɔ folikan jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin an filɛbagaw ma. I ni ce an fɛ n b'i fo n bɛ Sherifula promoteur n'a baarakɛlaw bɛɛ fo ani baarakɛɲɔgɔnw ani minnu bɛ k'an lajɛ ani k'an lamɛn ani kuma ɲɔgɔnnaw a y'an wele a diyara an ye parce que
an bɛna an da don kuma min na nafoloko kuma de don jamanajɔko kuma de don baara dɔw kɛra kɔrɔlen mais a baaraw bɛ sen na halisa jamanako ye waati kununkurunin tɛ a bɛ daminɛ yɔrɔ dɔ de ye mais a bɛ jamanako ye fɛn de kuntalalajan de ye donc an bɛna min fɔ jamanajɔkan de don an bɛ dugawu kɛ vraiment kuma ɲuman kɔ bɔ na minnu bɛ jamana jɔ amina rabi merci o b'a to an bɛna an ka ɲininkali fɔlɔ la bi su in na n b'a daminɛ min ye Amadu Bokum n b'a daminɛ e la min ye programme d'ajustement structurel fɛn sugu jumɛn de don a ɲɛfɔ min b'a to an filɛbagaw bɛ se k'a faamuya. Ok, merci M. Traoré. Programme d'ajustement structurel, bon, normalement, il faut qu'à dire toi quand là, parce que toi où qu'a fait de mais comme émission c'est en Bambara, ne fait ka ta ka segin kana ka wala ka achi ka da programme d'ajustement structurel pour l'Afrique pour moi garant de garant mundo ne ka jate la de a kɛra pour que Afrique kana industrialiser donc au garant et Afrique effectivement o ye Afrique bali ka taa ɲɛ ni industrie tɛ jamana o jamana kɔnɔ a tɛ développer je le dis consultant ni économiste bɔw de bi yan ni industrie jamana bi développer ni industrie de ajustement structurel nana ka mission fɔlɔ Afrique la ka industrie bɔ yen ka usine bɔ yen ni tɛ jamana kɔnɔ ça ne va pas donc o ye u ko état kana u da don usine ko la bilen bon a kɛra 1980 état ninnu ça fait 20 ans quand même pour que état ye mun kɛ Mali la ani tɔw ye mun kɛ u ka jamana kɔnɔ an b'o dɔn usine caman sigira yan par l'état n'u nana ko état kana foyi kɛ usine ko la bilen ka recentrer fɛnw dɔw kan ça veut dire que joni b'a kɛ ni état m'a kɛ joni b'a kɛ donc normalement secteur privé de kan ka o relais ta j'espère que amina o question j'espère donc garant de pour que Afrique kana bouger ok parce que docteur fana bɛ o idée partager ajustement structurel programme d'ajustement structurel fɛn jumɛn de don jɔnw ka hakilinaw de don a ye mun fɔ an bɛ se ka taa o hakilina fɛ i b'a dɔn wagati dɔ kɛra diɲɛ kɔnɔ économie falenna déjà n'i y'a jateminɛ à partir des années 1972-1973 économie falenna kosɛbɛ a donna ne gɛlɛya ye jamanaw kɔnɔ i ko Faransi sugu Faransi u ka déficit budgétaire yɛrɛ ka daminɛ n'o tuma ninnu de la ne mɔgɔw hakili b'a la professeur Moro bien il peut bien témoigner Français ka banque centrale ka statut changé a tuma na o y'a sɔrɔ fɛn Valéry Giscard d'Estaing kun ka ministre des finances je crois avec Georges Pompidou président il y a article dɔ de k'a la article 25 n'i y'a lajɛ a man bon mais a ye fɛn dɔ ɲagamin dɔ économie kɔnɔ dɛ o ko le trésor public français ne peut pas être présentateur de ses propres effets à l'escompte à la Banque de France o kɔrɔ de sisan Faransi jamana n'u bɛ fɛ ka musaka fɛn fɛn bɔ u kan ka taa a wari ɲini de k'a fɔ k'u y'a sɛbɛn dɔrɔn ka commande kɛ commerçant taara banque la ka taa wari ta o tɛ yen tuguni u bɛ taa wari ɲini dɛ o de la u fana nana bourse la k'u ka obligation de titre bila en jeu mais Faransi ma se k'a yɛrɛ bɔ o kɔnɔ donc a y'a ye a tun bɛ ka marché caman perdu bon an ka jamanaw fana tun bɛ yan mais Mali tun tɛ bɛ u bolo sa mais Mali tun tɛ fɛn CFA kɔnɔ franc malien tun bɛ yan a tuma la mais o bɛɛ la an ko sirilen d'u la parce que an ko accord la depuis 1967 an seginn'u ka fɛnw kɔrɔ gɛlɛya tun bɛ Mali la yan gɛlɛyaba inflation tun bɛ yan a tun ka bon mɔgɔ hakili b'a la école karamɔgɔw b'a dɔn u bɛɛ tɔgɔ tun sɛbɛnnen don kɔrɔbɔrɔ butigininw na parce que sara tun tɛ sɔrɔ ainsi de suite
donc ninnu de ye guloki dɔ dilan ni n ko ninnu o ye tubabu ye parce que n'i y'a jateminɛ banque mondiale ye fɛn min an bɛ faransi olu ka ko dilannen don quoi. voilà parce que banque mondiale o b'a fɔ ko bɛ jamanaw dɛmɛ ka bɔ nɔgɔ la mais fɛn min bɛ wariko musakaw de ɲɛnabɔ donc olu de ye nin guloki dilan ka na don farafinna fɛnw a tɔgɔ ye di farafinna kana quoi a kalala encore de mais olu y'a kala n'u miirina de wa n'i bɛ économie dɔn walidugu miirina min bɛ yen laada minnu b'an fɛ yan économie ni sociologie bɛɛ ye kelen presque donc e tɛ se ka fɛn dɔ miiri tubabu ka taabolo la k'i bɛn'o imposer yan o de kɛra ajustement structurel u ye fɛn dɔ de miiri ka na donc sisan ka na fɔ économie de marché an ka don o la c'est à dire que fɛn minnu tun bɛ mali la yan coopérative somex ninnu fɛn ninnu ko ka u bɔ yen état k'a sen bɔ entreprise gestion yɛrɛ la après ko budget fana u ko o surveiller a tɛ se ka dépense kɛ ten donc et puis ko fɛn na tɔgɔ ye di état tɛna mɔgɔ ta ten baara la donc wari min bɛ kɛ ka mɔgɔw sara dɔ ka bɔ o bɛɛ la ainsi de suite comme tɔɲɔgɔn bɛ yan hakili la u b'a tɔ ɲɛfɔ kosɛbɛ donc an taara ka bila a kɔnɔ de a nana ne kɔlɔlɔ mun ye a nana ne nafa min ye hakili la an da bɛ tila ka so kɔnɔ ala sɔnna o b'a to monsieur le ministre n bɛ o ɲininkali kelen tɛnku e la e fana bɛ jumɛn de dɔn ajustement structurel in na ka ɲɛsin farafinna ma. bon hakili la ajustement réforme de dɔn quoi fo mɔgɔw ka faamu o cogoya la quoi mun nana n'a ye gɛlɛya de nana n'a ye année 80 damina fo ka taa ɲɛfɛ Afrique pays caman problème yɛrɛ u kun na quoi problème la juru problème o tun y'a dɔ ye quoi parce que pour que ka usine jɔ pour que ka siraw jɔ fɛn caman an ye juru caman de ta quoi c'est pas que impôt sarala an ye juruw ta bon a sera waati dɔ la o juruw tun ka kan ka sara bon donc a bɛ komi an tun bɛ recette min sɔrɔ a caman bɛ taa juru sara la quoi donc o gɛlɛya nana ni mɔgɔw hakili b'a la waati dɔ kɛra mali la yan hali fonctionnaire tun tɛ sara u bɛ se ka kalo 3 kɛ u ma sara sɔrɔ quoi o kɛra wagati jumɛn na. c'est vers les années 80 90 voilà jusqu'en 90 on va fɔ Zumana Sako monsieur Salaire mun tun ye ministre des finances ale nana dɔrɔn a sɛnɛ ka mɔgɔw sara u y'a tɔgɔ da ko le ministre des salaires 86 donc face à le problème kelen an taara FMI ni banque mondiale bara parce que olu institution ninnu dɔn minnu créera seconde guerre mondiale kɔfɛ olu ka baara ye ka mɔgɔw minnu bɛ balance de paiement problème ni déficit budgétaire problème gɛlɛya bɛ jamana minnu kɔnɔ. voilà i bɛ se ka taa u bara n'u taara u bara aw bɛ discuter olu b'a f'i ye i ka kan ka nin réforme kɛ n'i y'o kɛ an bɛ nin wari di mais u tɛ mɔgɔ forcer dɛ mɔgɔ de bɛ taa ka taa yen bon n'u nana fana discussion de dɔn quoi donc ni ala y'a kɛ jamana kɔnɔ ma préparelen tɛ yen quoi négociation na bon a bɛ gɛlɛya bon mesure minnu ka kan ka kɛ fana ni mɔgɔw m'a faamu kosɛbɛ pour que ka a mesure sabati o fana ye problème ye quoi bon donc o caman de nana ni gɛlɛya ye ajustement structurel la mais en tout cas il faut k'a faamu k'a fɔ ko ajustement structurel réforme de dɔn o réforme fana c'est parti de ce qu'on appelle le consensus de Washington. Washington consensus, c'est-à-dire Washington bɛnkan. O bɛnkan ye jumɛn ye minnu bɛ yen n'u bɛ
donna bɛɛ ka économie lajɛ u ko économie minnu marchera kosɛbɛ o ye marché libre bɛ minnu na quoi libéralisme ko ni libéralisme bɛ yɔrɔ o yɔrɔ olu y'a kɔlɔsi o économie ma gɛlɛya sɔrɔ quoi mais minnu ye sira wɛrɛ ta min ni libéralisme tɛ kelen ye olu ye gɛlɛya sɔrɔ quoi bon deuxièmement o ko inflation o ma kan ka yɛlɛ ko ni e ka économie ni inflation yɛlɛla dɔrɔn ko bɛ na ni gɛlɛyaw ye voilà donc ka inflation contrôler u ye mesure dama damaw cité o de a bɛ fɔ olu de ma ko consensus de Washington donc ni e nan'u ma k'i b'a fɛ u ka wari d'i ma u b'i ka économie lajɛ u b'a f'i ye an bɛ se k'a d'i ma mais e fana ka kan ka réforme minnu kɛ u ka kan ka kɛ a temps voilà. Ok. Basi ta me tila ka segin ka n'i ma tuguni Magalu i bɔra ka tɔw ka kɔrɔfɔ mɛn e fana bɛ mun de fara a tɔw ta kan. N bɛ se ka fitinin min fara magaɲɔgɔnnaw ye min fɔ barisa pratiquement o y'a bɛɛ fɔ institution de Bretton Woods fila de don Banque mondiale ani Fonds monétaire. Banque mondiale yɛrɛ a tɔgɔ tɛ Banque mondiale a tɔgɔ de Banque internationale pour la reconstruction et le développement ale bangera juillet kalo 1944 n y'a san 82 de a bɛ se juillet 1944 dugunin dɔ de bɛ Boston n'o ye Amérique dugu dɔ ye New Hampshire État fitinin dɔ de bɛ dugu dɔ de bɛ ko Bretton Woods jamana 44 de ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen guerre mondiale filanan bɛ ban tuma min san kelen ɲani guerre mondiale ka ban farafin jamana 4 de tun b'olu la 4 dɔrɔn walasa an ka jamanaw caman ka yɛrɛma hɔrɔnya tun t'u bolo donc olu participera ni institution ninnu bilali sen kan institution ninnu bilala sen kan mun na parce que kɛlɛ kɛra diɲɛ kɔnɔ wariw jasira sɔrɔw tiɲɛna mais tubabu jamanaw bara u dabɔra tubabu jamanaw de bara parce que farafin jamanaw olu tun bɛ tubabu jamanaw bolo halisa donc a dabɔra Europe de dilannen kama dɛmɛ in tun ɲɛsinnen bɛ Europe de ma ani Japon wa américains de y'a nafolo fanba di o de la américains jɔyɔrɔba bɛ nin institution fila ninnu na voix de veto b'u bolo a fila bɛɛ la monsieur le ministre y'a ɲɛfɔ ani professeur Ouattara ko Banque mondiale ale bɛ fantanya de kɛlɛ Fonds monétaire ale bɛ musakakow de la a bɛ fɔ min ma système monétaire international wariko ninnu wariw bɛ se ka a bɛ se ka kɛ wariw tɛ jasi cogoya min na ani inflation fɛnw sɔngɔ tɛ yɛlɛn cogoya min na ani jamanaw bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na sanni feere tɛ se ka kɛ ni wariw ma bɔ yɔrɔ dɔ la ka taa yɔrɔ dɔ ni ne dalen tɛ ka wari la ne tɛ se ka sanni feere kɛ f'an ka da ɲɔgɔn ka wari de la pour que an ka se ka minɛnw ci ɲɔgɔn ma Fonds monétaire ka baara y'o de monsieur le ministre y'a ɲɛfɔ a donna ɲɔgɔn a ye balance de paiement fɔ balance de paiement o ye transaction économique de jamana ni jamana wɛrɛw bɛ sanni feere ninnu kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ transaction économique bɛɛ o de ye balance de paiement bon donc Fonds monétaire ni balance de paiement ni gɛlɛya b'i kan c'est à dire wari min e ka wari bɛ bɔ ka tɛmɛ wari min bɛ don i ka jamana kɔnɔ n'o kɛra i bɛ gɛlɛya kɔnɔ o de ɲɛfɔra non i bɛ gɛlɛya kɔnɔ i bɛ dɛmɛ de ɲini donc ni institution fila ninnu u tɛna mɔgɔ si bara u tɛ taa jamana si bara mais n bɛ min fɔ Mali donna Fonds monétaire ani Banque mondiale la le 19 juillet 1963 juillet kalo tile 19 san 1967 Mali donna Fonds monétaire la ka don Banque mondiale la c'est-à-dire a promulguera la c'est une loi 63 du 19 juillet 1963 o de Mali o de promulguera ka kɛ pour que Mali ka don Fonds monétaire ni Banque mondiale la donc jamana 191 ani kelen 191 pays olu de ta ye Fonds monétaire international ye olu de ye membre ye Banque mondiale jamana 189 olu de ta ye o ye donc an ka farafin jamana ninnu 54 olu ta ye Fonds monétaire ye olu ta ye Banque mondiale mais u jɔyɔrɔ ka dɔgɔ a la
parce que fɛn min bɛ yen a bɛ fɔ ko droit de vote du conseil d'administration de bɛ yen conseil d'administration in administrateur 25 de bɛ yen diɲɛ bɛɛ kelen bɛ américain bolo kelen bɛ anglais bolo kelen bɛ chinois bolo kelen bɛ japonais bolo kelen bɛ allemand bolo kelen bɛ français bolo n t'a dɔn n'i ye français fɔ olu bɛɛ jamanaba ninnu kelen-kelen b'u olu bɛɛ bolo mais anw ka jamana o jamana 24 farafinna olu de jɛlen bɛ administrateur kelen na. Ah bon? 24 pays africains 24 olu ta ye administrateur kelen i y'a faamuya donc n'i ye droit de vote ta fonds monétaire la kɛmɛ sara la 16 ye Amérique dɔrɔn ta ye mais n'i ye farafin jamana 54 bɛɛ fara ɲɔgɔn kan olu ta ye 6 ye kɛmɛ sara la donc u jɔyɔrɔw tɛ kelen ye. Donc, monsieur le ministre a ɲɛfɔ cogoya min na ni gɛlɛya b'e ka jamana kɔnɔ e bɛ papier de ta i bɛ gafe ta ministre des finances ou bien gouverneur de la banque centrale i bɛ gafe ta a bɛ fɔ o de ma ko sollicitation i bɛ institution ninnu i bɛ lettre ci a ɲɛmaa ma k'a fɔ gɛlɛya bɛ n kan n mago b'aw ka dɛmɛ la n'u y'a sɔrɔ u bɛ mɔgɔ équipe bila ka na u bɛna dɔgɔkun 1-2 k'i bara n'i ka mɔgɔw bɛ baara kɛ ka jate minɛ ni o baara banna a bɛ fɔ ko sollicitation de mandat de bɛ di fonds monétaire ma jamana ɲɛmaaw de b'o sɛbɛn u bɛ tableau économique kɛ nin bɛ yan nin de b'an cɛ an bɛ nin de fɛ masa musaka ko de don an jamanaw mako bɛ musaka de la bon ni institution ninnu b'a fɔ an bɛ musaka d'aw ma mais conditionnalité an bɛ wari d'aw ma mais fɛn dɔw bɛ yen fɔ ko olu labɛn fɔlɔ parce que i b'a sɔrɔ généralement déficit budgétaire bɛ yen o kɔrɔ ko musakaw ka ca ni sɔrɔ ye i b'a sɔrɔ fana balance de paiement problème bɛ yen wari min bɛ bɔ o ka ca ni wari min bɛ don ye donc olu bɛ se ka dalakɛɲɛ cogoya min na pour que sɔrɔ ka bɛn musakaw ma ani dɔ bɛ se ka bɔ wari min bɛ bɔ la dɔ bɛ se ka fara wari min bɛ don jamana kɔnɔ parce que ni wari bɛ don jamana kɔnɔ o de b'a to musaka tɛ caya jamana bolo donc aw b'o olu de lajɛ ɲɔgɔn fɛ n'aw y'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ aw bɛ papier sɛbɛn mandat bɛ di fonds monétaire ma pour que ka programme financier négocier a bɛ négocier jamana de kɔnɔ de u bɛ proposition k'aw ye monsieur le ministre y'o de fɔ mais n'aw nana n'o ye proposition kɛ e ma Fuseni Ouattara bila ka taa i ma Ntɔgɔman bila ka taa i ma ministre bila ka taa i ye mɔgɔw bila ka taa minnu t'olu sigi tabali la ka taa Washington visiter ou bien minnu nana u ma fɛn sɔrɔ k'a fɔ jamana mago bɛ fɛn minnu na les papiers nous l'ont à signer. Ça engage le pays. Oui, c'est le pays qui sollicite. Le Fonds monétaire ne sollicite personne. Jamana Sababe Farafina, au bout de ma délégation Fonds monétaire international, Macabra, la Sénat, Caracas. C'est qu'à quel est Libye. Libye bala, Botswana bala, ani Érythrée. On m'a délégué, on m'a délégué. Érythrée parce que au bout d'atourner nous. Mais Moussaka ko gɛlɛya ma deli ka Botswana sɔrɔ a ma deli ka Libye sɔrɔ parce qu'ils ont toujours été bien gérés. Un pays qui est bien géré n'a pas besoin du fonds monétaire. Comme le fonds monétaire nous a imposé ici la banque, l'aide d'intention, mandat ça vient du pays. Oui. Mais les policiers ne disent jamais ça. Ils disent toujours le Fonds monétaire nous a imposé ceci, on nous a demandé de fermer les écoles, on nous a demandé de fermer les centres de santé. Non. Mais il y a baraka parti unique nous atma ngasoro amado jëm fanga parti unique nous be avec nos débat de comme budget d'état. Il y a des gens qui sont allés fermer des IFM, des instituts de formation de maîtres, mais le parti unique, personne n'a touché les avantages. Le parti unique, il y aurait mais le gouvernement s'en fait. Pour avantage, le ministre Outaï. Même vraiment, là, Jamana Daoudé, parti unique, Jamana Kerefet, Jamana Fitini Loré, le parti unique, ni président, ni de Bokategara, ni Fofa, au bout de Sara, Jamana Wagande Baka. C'est Matiola. Moutara, enseignant Saratke. Ou tara kɛnɛyasow datugu ko fonds monétaire côté ko banque mondiale côté fonds monétaire tɛ se ka fɔ i ka yɔrɔ datugu a tɛ se ka banque mondiale tɛ se ka fɔ i ka yɔrɔ datugu
et de ka ɲɛmaaw bolonɔ ba papier la lettre d'intention bɛ yen programme financier et de b'i bolonɔ k'a la musaka a bɛ d'e de ma et puis o juru ninnu a bɛ sɔrɔ 0,5% de don ce sont des prêts concessionnels c'est 0,5% et ni i ma olu ma bɛn a la jamana wɛrɛw tɛ juru don i la wa kɛn yɛrɛw fana tɛ juru don i la non parce que olu de bɛ situation olu de bɛ diagnostic kɛ olu de bɛ négocier mais tuma dɔw la dɔw n'u bɛ bɛn a la tuma dɔw la u b'a fɔ ko accord ma sɔrɔ dɔw b'a fɔ non an t'a la jamana dɔ bɛ yen pour ne pas le citer Congo un moment u y'u ban Ghana u y'u ban mais u taara juru ta mɔgɔ wɛrɛw fɛ ka tila ka dɛsɛ ka juruw sara mɔgɔw taara u ka ambassades comptes saisis mɔgɔw taara président ka avion minɛ a don tan a bɔ tan mais parce que binikanboli de don ni gɛlɛya b'i ka dugu kɔnɔ f'i k'a lajɛ diɲɛma jɔlen na i bɛ sɔn min ma ani i tɛ sɔn min ma min se b'i ye ani min se t'i ye i b'o dɔn mais a kan ka kɛ tilennenya ni jɛlenya de la fɛnw kan ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye a bɛɛ kɛra cogoya min na de. minnu fana b'a ɲɛ dɔn olu ka bila baara la sinon. mais négociation de don mais o de ye farafinna jamana problème bɛɛ y'o de ye a kɛra problème de min ye o a kɛra projet structurant ye o ni minnu b'a ɲɛdɔn n'olu dossier de minnu bolo généralement olu tɛ taa négociation na o mais n'olu ma taa négociation na a bɛ ɲɛ cogo di. a bɛ gɛlɛya. voilà donc généralement o de don donc programme d'ajustement structurel kuma kuntara sugu na jagoya fɛn tɛ a diyara jamana minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ olu dɔrɔn de y'a ɲini wa condition min wari de dir'u ma juru de donn'u la da nɔgɔman na u ye o juru ninnu minɛ donc u kan ka ɲɛfɔ jamanadenw ye u ye juru ninnu minɛ u ye juru ninnu don min na mais k'a fɔ ko n'u de wajibira an kan a tɛ yen parce que jamana de bɛ taa ninnu nɔfɛ ka na ayiwa ni jamana n'u u ma bɛn fɛn na fana a tɛ taa sira fɛ. ok basi da an bɛ tila segin nin ma surtout cas dɔ kɛra Mali la an bɛ yɔrɔnin dɔ fɛn quoi parce que comme jeune frère ale ye économiste a ye kuma économiste kuma de la pour que mɔgɔw ka banque mondiale ko faamu a ye BIRD min fɔ Banque internationale pour la reconstruction et le développement effectivement n'i ma don olu kɔnɔ i tɛ se ka don banque mondiale kɔnɔ c'est à dire que ale y'a fɔ parce que état ko de don banque mondiale organisme 5 de b'a kɔnɔ 5 filiale 5 voilà BIRD bɛ yen IDA bɛ yen international c'est-à-dire que association internationale du développement o bɛ yen société financière internationale bɛ yen société financière internationale olu privé de bɛ baara kɛ. donc bolofara 5 de b'u bolo ka baara bolofara 5 voilà mais n'i ma don BIRD kɔnɔ i tɛ banque mondiale kɔnɔ i sen t'a la voilà c'est pour que mɔgɔw ka faamu quoi o ma bon ale b'a dɔn ale ma perepere latigɛ mais dɔw bɛna miiri dɔrɔn k'a fɔ ko a dan ye BIRD ye quoi voilà sinon kuma t'o kan kuma ye de dugu n'i bɛ don a la jamana n'i bɛ don a la parce que BIRD de ni jamana bɛ baara kɛ ale ni IDA olu de ni jamana bɛ baara kɛ donc i bɛ don ni fila de la effectivement a ye min fɔ Mali donna BIRD la ka tila ka don IDA la o de la an donna banque mondiale kɔnɔ. Sur IDA, ça veut dire International Development Association. Association, c'est pour les pays aux revenus les plus bas. Voilà, donc BIRD, ça c'est pour les revenus moyens et supérieurs. Donc IDA, c'est pour les pays vraiment les plus démunis. Donc voilà. Il a fait ça, c'est le société. Beaucoup de gens tombent dans les fanfala. Ni jateminɛ kɛ ni programme d'ajustement structurel ni est-ce que nafa b'a la wa ka ɲɛsin farafin jamanaw ma a nafa ye fɛn jumɛn ye. bon ne ka jate la monsieur le ministre ni n collègue ye développement dɔ kɛ sur la question elle-même sur la question institutionnelle et politique. Moi je vais sur l'intérêt économique farafina jamanaw bɛ mun sɔrɔ a kɔnɔ ou bien mun b'u sɔrɔ a kɔnɔ. Bon ni ko c'est clair que u nana ko état qui décharge fɛn caman na c'est vrai tɔw ma ko kɔlɔnw ma wa ko état africain gɛlɛya de y'a k'u sɛbɛn ma c'est vrai donc u nana
ko bon pour que an ka se ka o dɛmɛ sisan aw filɛ ne ka usine jɔ aw filɛ ne ka nin kɛ aw filɛ ne ka nin kɛ aw filɛ ka nin kɛ désormais anw tɛ se ka aw financer k'o kɛ bon fɛn mun bɛ jamana yiriwa ni aw ko a y'a bolo bɔ o la a bɛ u dɛmɛ ni jumɛn ye sisan a b'u dɛmɛ ni fɛn wɛrɛ ye mun tɛ développement ye mun tɛ yiriwali ye et n'i ye jamana Mali dɛmɛ ou bien Afrique jamanaw dɛmɛ mun tɛ développement ye ça veut dire quoi? mais nafa ye jumɛn sisan e ka yeta la non ne fɛ nafa mun b'a la pour moi n ka jatew la ajustement structurel pour moi a nafa tɛ Afrique kan cogo jumɛn a nafa tɛ Afrique kan parce que u ye secteur minnu ta k'u dégager k'u décharger secteur minnu na olu de bɛ yiriwali kɛ. Moi, je suis un consultant économiste. Ni yiriwali fait du développement. Ni yiriwali fait au fait là, pour moi, c'est pas là. Vous avez fait au fait là, pays africains. Ah, je suis entré dans une. C'est pas la peine. Vous avez fait au fait là, pays africains, coupé ça la donne, nina. N'a pas bata ni chila. donc il y a la nafa maya chila Non, pour moi. Parce que le développement fait, développement et premier en Kononana. Pourquoi le faire? Il y a des conséquences, c'était quoi? C'est-à-dire qu'ils ont financé beaucoup de choses. Banque mondiale a nouveau ça. Banque mondiale a un financement africain en 1980. mais malgré tout pays africains sont là. Les Africains sont là parce qu'ils sont membres. Ils sont membres et puis ils sont obligés. Ah bon, comment? Mais ils sont obligés parce que mon gouvernement a barragé pour le développement. Bon, Banque mondiale et FMI, n'a pas de bout de boulot. Avec Jamana Moufossan, n'a pas de boulot. Donc, ni il m'a pas de Jamana développé. Il va le jouer. Mais ni pour il plan de développement mon tracé, nous faisons faire pour vraiment nous Jamana développer. On va voir. Je donne un petit exemple. Donc, on va imposer au Canada. Mais non, pour avoir fait voir une table, nous voyons les idées pour table. On y va les idées, je me rappelle, un pays cité, un chef d'État européen qui a dit dans une réunion du programme de développement commun de l'Europe, attention, si jamais l'année Afrique a industrialisé, on est foutu. Un pays ami du Mali, de l'Afrique. Bon, ça veut dire que nous faisons si grâce à pour l'industrialisation. Quand on a l'industrialisation, on va entrer dans les projets de financement de ceci, cela, et puis promouvoir des questions de corruption, de tout ça, et ça s'est développé en Afrique. La corruption qui s'est développée en Afrique, elle m'a développé aussi en Afrique. Bon. Donc pour moi, n'a pas là. N'a pas de ok. Basi dans notre classe, docteur, c'est une idée partagée. Et le programme n'a pas là, frafin jamano mawa, surtout l'université de Fal Malitala. Non, frère, comme Rame Kumala, comme d'abord, on a beau là. Parce que nous, Malade, à tout mal, Malik Megula, Barékono. D'ailleurs, au-delà de ça, on a en 84 ans français fa blagado et 10 ans franc-malien blagado français fa kono. Parce que juru chara. Jomna juru don tukune juru kacha juru te kasara. Inflation barga boyana. Foro ko sara kun se ka kere. Sara kun te ka kere. Donc en français ça, comme fin de monopole be état de boulot. Donc oui, nanana c'est damadé. Ka nyefo ko pa fara chuko c'est vrai jurma dan kana ka ambolo tonomi kana dolare ay gona nyefa de ka ada anyekro parce que gelam bana am beta war jeli yoro wara law no war se ka jeli munu fe non le nana ka fa ko boni gela bo dala am se ka udeme mais am se ka udeme chuko mi nyefra chuko mi ko économie libérale wore kay donc abe dori ko donc nous adoptons deux jumeaux. Par exemple, incitation dans le secteur privé, réforme du commerce, régime fiscal, réforme, on fait un cadre réglementaire de réforme, on fait ressources publiques, on fait une gestion,
c'est-à-dire que la restructuration des dépenses publiques renouvelables, la réforme de la fonction publique, l'amélioration de la programmation des investissements. Nous avons fait la semaine notale. On a un état. Bon, libéralisation, quoi état ka monopole aboli, c'est-à-dire que fin bête mais état rebolo. Même la coopérative de combien, c'est le fait mais bec mais témoin fait. Voilà, un bec mais dans la carnet de famille, coopérative gérant le combat là de akaso malade mais ça va faire ainsi de suite. Ce mec-ci fera comme était bec libéral. Même fait coco, mais t'as eu ce mec-ci la provoque, voilà, parce qu'on fera monopole comme double. Donc on peut libéraliser. Il y a un fameux, no kera, prix. Parce que après l'état de l'état comme prix contrôlé, coca prix labla. Voilà, béga prix. D'un côté, on m'a encadré. La ministre du Commerce, on m'a encadré. Parce qu'à ça, un beau problème de comment, nous n'avons qu'à dire beau prix. Sinon, du chamana, n'a pas qu'à prix libéralisé à bien encadré. Par exemple, un peu synthétique bien. Donc, nous devons faire un ferré. Le pourcentage sous le cas de c'est il m'a la droite normalement. Il y a femme. Mais nous, on est à Sandrone et à faire Kémé. Un peu synthétique de boulot. Il cassera ta l'eau. Il est bon. Au second, au lieu de m'encadrer. Donc, il faudra que l'État fait une entreprise gestion. Donc, entreprise nous privatisée. Mais le problème que nous comme il y a fait bloquer de à Kalala encore qu'on a droit en Canada. Parce que là, qu'il y a notre accompagnement Koumbe, c'est-à-dire que banque d'investissement normalement Koumbe, mais là, il y a des cas du sur le Romana. Pour que ces entreprises à sa état de local développé à Koumenya. Mais à manière de Tchaman Koumbia, en tant que privatisation, mais fonds comptable pour que ça soit développé. Au contraire, actuellement, on a essayé tout le monde faire quand même. Voilà, donc, après un erreur de boulot, mais nous, c'est même le cas en blastera. Comme faire un mot de faut. Là, il faudra qu'on budget réduit. Par exemple, mec me budget de la loi, on a budget de la fournière, il faudra ko budget ka dogo ko ka dogo fena quoi ana na ya so yemu ke yoro furala le fon yon lenge bore fura kara ya ye école karamogo comité tatu ye dobla bo anga cadre do fana be yoro bla retraite anticipée là alors que yoro bari parce que moi j'ai donné un exemple ta koreka. Dans les années 70 ou 80, Corée du Sud a développé le Djoum. Il y a un Karamogo de Yanga Bekna. Ça. Même les Arabes qui font le Karamogo de la Baby Djingal de Bessel. Nous, nous avons Binala. Abé, Djamana bien formé les Kamoué. Mais école Karamogo de la Soma, Amadraga Biaga, Djemba Bé, Abado. Fait la boutique tu fais du chale de Akana abaga chukodi ay kala na tumna ibn seki miro ko nati gi ta fera de mettre ma pour ka note no dima anno ak ma mena nyaka alors que ninga na no ay ra ya nga ko karamo ni mata don di tuma do ma ite foso la sama ko libina donc akara chuko nata accompagnement de makala alors que aya fo sale banque mondiale clé ngono donc quatrième institution be mun be fait une garantie cinquième fana be mun be assurance du juruka mais amado kono en Mali be jama frafin jamana be fana parce que ya fo mun fana ya akeka agloki ka do ankana oluku mogo ba nga ressources de fana la parce que là fora bi fembe qu'on dira ma era kan entreprise développer ka fo kam fin do produit a mettre le concurrence de tu vois luka sorobe dogare alors que lu dunga sorobe anga lu fait anga matière première drone fin ka duma ya lu de to labara ka nafa soro akla ka no firama
i y'a faamu donc mais a kun bɛ an yɛrɛ de fana bolo an kana bin o jɔ kɔrɔ donc an de kan ka miiri toujours halisa an b'a a cogoya la cogo min na sinon du fait que a fɔra ko état ka bɔ yɔrɔ caman na o ɲɛna parce que a y'a permet ka secteur caman libéraliser parce que dugu caman développé ra ten nɔ dugu caman développé ra ten mais ni an yɛrɛ de ma se ka hakili sɔrɔ an ka bɔ ko dɔw kɔnɔ k'a fɔ toujours de an b'an sigi ninnu de kan k'an dɛmɛ k'a bɛɛ k'an ye n'o tɛ o. n'an y'an sigi k'an ɲɛ jɔ olu la dɔrɔn o mana min décider. voilà parce que a fɔra cogo min an taara u nɔfɛ de u nana u y'a fɔ effectivement comme ça budget an ka budget lajɛ a dépense bɛ kɛ cogo min an ka contrôler mais o m'a fɔ ko n'o bɛ kɛ dɔrɔn an ka école karamɔgɔ gɛnɛ tu vois. parce que an yɛrɛ de mun ka nɔgɔ an ma an yɛrɛ de ok voilà ok parce que monsieur le ministre e fɛnɛ bolo nafa b'a la ka ɲɛsin farafin jamanaw ma ni programme d'ajustement structurel surtout Mali yɛrɛ est ce que nafa yera la comme a bɛ sen hali bi. I ka ɲininkali nin c'est important bon bɛrɛ la nafa dɔgɔyara Afrique bɛɛ kɔnɔ u tun ye min ŋaniya ani minnu tun fɔra a bɛ kɛ o ma kɛ cogo jumɛn parce que normalement i ye réforme kɛ a ka kan ka économie relancer Absolument. ka développement kɛ donc sur le long terme moyen et long terme privé tun ka kan ka caya investissement bɛ caya baara bɛ créer industrialisation bɛ kɛ donc o de tun ye réforme objectif ye quoi mais tiɲɛ na évaluation minnu kɛra minnu yɛrɛ fɛ ani maa wɛrɛw fɛ i y'a jira k'a fɔ ko min tun y'o fɛ min tun ŋaniyara o ma kɛ et que yɔrɔ kelen minnu juguyara yɛrɛ o ye plan social baara caman ye baara bila caman ka baara tiɲɛna sen donc a nana ni pauvreté alors que normalement programme ŋaniya o ye ka pauvreté kɛlɛ donc o ye réalité ye bon industrialisation fana privatisation ninnu fɛn ninnu normalement i bɛ fɛn privatiser c'est pas que a ka datugu o i b'a privatiser pour que l'entreprise soit plus performante. Absolument. Pour que a ka marché ka tɛmɛ parce que ko état ale tɛ se gestion na kosɛbɛ n'i y'a di privé ma privé b'a yiriwa mais min kɛra anw ka Afrique kɔnɔ Mali b'a la caman privatisera ayiwa a ma ɲɛ dɛ u ma performance ma laɲini ma dafa. Voilà. Bon, je pense que ko taara cogoya min na fana quoi o b'a la quoi parce que approche court terme o de privilégiera quoi fonds monétaire olu ka baara ye o de ye olu tɛ long terme ko la quoi olu bɛ jenika ɲimi ne bɛ se k'a fɔ tan bon o jenika ɲimi fɛn fɛn kɔni ne yɛrɛ la koyi parce que aujourd'hui an ka financier ni fɛn ninnu c'est mieux géré qu'avant an ka budget on a appris on a géré aujourd'hui le budget il est plus équilibré qu'avant on a tuma min fɛn bɛɛ tun équilibre bɛɛ tun tiɲɛnen don mais bi équilibre kɔni de dɛsɛ mais an ka laɲini tɛ budget ka équilibré o dɔrɔn tɛ o n'a équilibré mɔgɔw tɛ baara sɔrɔ n'a équilibré mɔgɔw tɛ pouvoir d'achat sɔrɔ n'a équilibré bon o ye équilibré bɛ mun na o de y'a problème yɛrɛ donc vraiment an bɛ se k'a fɔ a t'an da jeni k'a fɔ ko agissement a ma diya Afrique la donc Afrique bɛɛ fana tɛ niveau kelen na an ka tiɲɛ fɔ jamana bɛ yen
ye nafa sɔrɔ ka tɛmɛ jamana dɔw donc o bɛ sɔn ka kɛ ɲɛnawoloma sugu dɔ ye a ko la bɛɛ. bon a bɛ facteur ye mun ye parce que gestion gouvernance tɛ kelen ye quoi peut-être que minnu sera ka gouvernance ɲɛnama kɛ olu ye dɔ sɔrɔ mais minnu ma gouverner ka ɲɛ olu b'a la dɔɔnin dɛ an kana bɛɛ kɛ ko dɔw de y'a kɛ anw yɛrɛ n'o b'a la parce que ni anw yɛrɛ ma gérer ka ɲɛ corruption kɛra fɛnw kɛra fɛn dɔw kɛra bon ne a ma ɲɛ an kana bɛn a ma kelen na donc hakili la o de ye différence kɛ agissement impact la jamana ni jamanadenw la quoi dɔw ye dɔ sɔrɔ dɔw ma dɔ sɔrɔ anw Mali kɔni an ma dɔ sɔrɔ voilà. Basi de Maodo i bɔra ka tɔw ta mɛn sisan ne yɛrɛ bolo e fɛnɛ bɛ se ka fɛn jumɛn fɔ a nafa ka farafin jamana kan surtout Mali fɛnɛ. Oui, ne kɔni ɲɛna n'i ye farafinna bɛɛ ta Mali faralen a kan a kɔlɔlɔ de ajustement structurel a kɔlɔlɔ de cayara n'a nafa ye. Ah bon? Cogo jumɛn? Parce que yurugu de donna la kojugu tiɲɛni de kɛra ajustement structurel in kun kɔrɔ kojugu. I y'a faamuya. Ne ɲɛna vraiment barisa nin fɛn ninnu kɛra parce que ne yɛrɛ baara kɛ dɔ kan o tun ye PASEP ye je crois qu'o banna 92 89 92 mais a continuer o kɔfɛ 92 kɔfɛ parce que fɛn dɔw feerela o kɔfɛ an kan k'an ka a lajɛ jamana ye sollicitation jamana ye dɛmɛ minnu ɲini laɲini minnu sɔrɔla an kan k'a lajɛ musaka minnu fana sɔrɔla an kan k'a lajɛ n'u taara u sira fɛ ni fɛnw feerelu cogoya la n'a feerela mɔgɔw ma u cogoya la an kan k'o de ɲɛɲini k'o dɔn on doit faire un bilan aujourd'hui de l'ajustement structurel. Yala an ka fɔ ko FMI Banque mondiale non an ka c'est-à-dire c'est i n'a fɔ budget citoyen quoi parce que ressources publiques de don ni juru taara ta ni wari taara minɛ kɔfɛ ka na jamana kɔnɔ a bɛna jamanadenw de kun kan mais o wari ninnu donna mun de la ajustement structurel privatisation wariw donna mun na a privatisera jɔn ni jɔn ni jɔn ma mais n bɛ fɛ ka min fɔ n tɔɲɔgɔn ye min fɔ n kumaɲɔgɔn ye min fɔ marché nani néolibéral de l'eau, effectivement, je pense que c'était un peu trop en avance et je pense qu'en tout moment, la privatisation nous avancé nous parce que privatisation sous kacha mais qu'il faut jamana qui s'emboie bella n'y en a jamana qui me sert tout comme partenaire stratégique hein et puis qu'à qui est réel de farakan nous nous associer gestion mais jamana qu'à toi qu'on mais fin chamambe à tes fola mais société entreprise d'état non mais jolit mais c'est aéroport kabri en favori au kabati faut 600 jolit mais c'est aéroport d'autres mancha mais na fina ko saraw m'saka ke don mais saraw ke déficit non don masara c'était le pays jamana de masaraw avec le budget d'état de kan on gelaya tumbo o yoro de la parce que nous recrutera kata barake minnu tɛ se baara la ou bien minnu tɛ nafa tɛ minnu kan entreprise kɔnɔna la donc on nana ni gɛlɛya ye jamana tɛ se ka kɛ kɛnyɛrɛye ɲuman ye moi je pense que l'État n'est pas un bon commerçant mais l'État doit être présent dans les secteurs stratégiques yɔrɔ dɔw bɛ yen jamana kan ka kɛ yen hali n'a bɛ gestion de tous les jours di secteur privé ma mais a kan k'i ɲɛ de objectif stratégique k'u fixer suivi kɛ baara bɛ k'a ɲɛ ma cogoya min na parce que n'i y'a di jamana ma a tɛ ɲɛnabɔ an y'o ye depuis indépendance fo bi la plupart du temps 99% du temps donc néolibéralisme je pense que o tun ye erreur kɛ FMI ni Banque mondiale fɛ an n'an ka jamana ɲɛmaaw fɛ d'accepter l'ouverture complète la privatisation totale de nos entreprises parce que dɔw tun bɛ yen vraiment nafa tun b'olu la an ɲɛ b'a la caman feerela bi mais olu tun bɛ fɛn minnu dilan an bɛ ka t'olu bɛɛ san kɔfɛ et pourtant matière première b'an fɛ yan je pense à Icoma kɔɔri fɛn tulu safunɛ ani fɛn ninnu bɛɛ tun bɛ dilan yan bi bi in na joli bɛ dilan yan techniquement an b'a bɛɛ san kɔfɛ bon donc marché naani de bɛ yen sugu naani de bɛ yen parce que a fɔra néolibéral parce que n t'a dɔn n bɛna nin fɔ bamanankan na cogoya min na marché offre ni demande de don donc ni programme d'ajustement structurel bɛ kɛ o kɔrɔ qu'il y a un problème au niveau de la demande la demande intérieure on doit la réduire par rapport à l'offre donc au kɔrɔ de ye qu'il faut relancer la machine ministère ye o de ɲɛfɔ sisan il faut relancer l'économie c'est pas bloquer l'économie c'est de relancer l'économie c'est pas de mettre les gens au chômage
mais c'est de restructurer ces entreprises pour que se ka baara kɛ ka ɲɛ ka baara di jamanadenw ma ka nafolo lase jamana kɔnɔ ka se ka impôt ni taxes sara ka saraw sara a dabɔ kun tun y'o de ye mais munna o ma se ka kɛ donc sugu naani min bɛ yen marché du travail ne yɛrɛ mɛnna fɔ la an ka code du travail a t'a to baara bɛ se ka di kɛnyɛrɛw bi bi in na kɛnyɛrɛw de bɛ se ka baara di jamanadenw ma mais n'i ka code du travail ni code du travail min b'an bolo bi sariya min bɛ yen baarako ta sira fɛ a dabɔra jamana tun bɛ bɛɛ ta tuma min na baara de la donc ni flexibilité dɔ ma don a la pour que mɔgɔw ka se ka bɔ baara dɔ la ka don baara dɔ la cogoya dɔ la ni flexibilité ma don a la quand c'est trop rigide ni taxes patronales élevé don kojugu mɔgɔw bɛ mɔgɔw ta stage la mais u tɛ se k'u recruter donc on a une plus grande incitation au niveau de la législation du travail. Il faut modifier. C'est yɛlɛma ye bi bi na parce que kɛnyɛrɛw de normalement an ka ɲɛsin olu de ma pour que u ka se ka baara di jamanadenw ma bon marché d'échange d'évaluation 94 an ka wari fanga binna ni kilancɛ CFA mais o dabɔra mais o fana tun ye erreur de ye barisa mesure wɛrɛw tun bɛ se ka ta min tɛ dévaluation ye mais a dabɔra fɛn kelen dɔrɔn de kama barisa an ka zone CFA fila plaidiyan fan fɛ n'o ye BCEAO ka banque ye ani cɛmancɛ la n'o ye BEAC ye n'o ye CFA min bɛ Afrique cɛmancɛ la olu fila bɛɛ tun ye déficitaire au niveau du trésor français pour la première fois mais kɔlɔlɔba tun t'o la o kɛlen u ye zone fila ninnu bɔ ɲɔgɔn na n'o tɛ an ka wariw tun bɛ se ka don taa yɔrɔ ɲɔgɔn bara sinon o tɛ falen ɲɔgɔn na sisan t'a dɔn non mais dévaluation de la u ko ko mesure temporaire u y'o bɔ ɲɔgɔn na ka tila ka wari fanga bi k'an ka jamanaw cogo donc o y'a to sanni gɛlɛyara kɔfɛ mais an ye minɛn minnu feere olu sɔngɔ yɛlɛla mais autant o tun t'a anw arrangé autant que mesure minnu tun bɛ se ka ta cogoya wɛrɛ la donc o dévaluation in fana o kɔni o coronna an kan na de et ça c'était fait exprès je ne sais pas pourquoi parce que chef d'état yɛrɛ tun ma jɛ n'a ye et a sɔrɔ ne bɛ baara kɛ sanu bɔyɔrɔ an yɛrɛ tun yɛrɛ ɲɔgɔn ka kan mais vraiment c'était pas la bonne idée donc marché d'échange o ye nafolo sɔngɔ et marché du travail un marché des biens et des services. Sans y faire, il fallait libéraliser. Mais État commerçant, celui qui est Soukaro, non, jamana de meta be sangana. Ou aba faire qu'il a son nomina, aba faire et kajolo au son là. Mais on nous a pas besoin jamana. Donc entreprise nous chama na nous yere soro kele adi kono kola. Akil na tun kayde. Mais amsaka be jonde. Donc akera yoro de la jamana yere tun se o entreprise nous korobli. Nata bara nous damna kapi 1960 barsa adam na muna parce que comptoir français au Lutumia. Au Lutumia sani fereke. Afora ou non. Il faut que état qui se doit là et puis malien fana ku se do sani fere là. Donc akil na kay mais baara min tun bɛ ka kɛ a tun tɛ se k'a laban parce que musakako de don musaka de bɛ musakako problème ɲɛna bon laban o ye marché financier ye donc marché financier o banques ni fɛnw n bɛ na exemple fila di a fɔra ko fɛn privatisation ninnu ma ɲɛ mais n bɛ exemple fila de di Bima Tijari Wafa a privatisera de koyi awɔ BDM a privatisera de. Parce que BMCD tɔgɔ mɛn a la tun bɛ fɛn wɛrɛw. Non BMCD o kɛra absorption merger de o fɛn BDM de olu absorbé parce que c'était le crédit lyonnais avant. Bon maintenant Azalaï Grand Hôtel n'a wolola Salam na. Grand Hôtel c'était pour l'État a privatisé radio. Avec John Boula Temalien dans les bolons avec Afrique jamana joli konabi. Donc, il ne faut pas jeter le bébé avec l'enfant du bébé. Batexti, c'est un Malien de Côte d'Ivoire qui a repris Itema. Itema, ça appartenait à l'État. Donc, au Fananyana, Sonatam, au Fanabe, Malien de Bolo. SNAR, Assurance Bleue, au Fanabe Malien de Bolo. Bon, Air Mali Mania.
Sonata mai gɛlɛya b'a kɔnɔ. Bon gɛlɛya dɔ b'a kɔnɔ sisan bi bi in na mais Ikoma c'est un cas d'école. A kuma cayara dɛ. Non a kuma ma caya dɛ Ikoma enquête de kan ka kɛ Ikoma kosɛbɛ. Ah bon? Parce que kɛnyɛrɛye min u ye Ikoma fɛnɛ min ma u y'a curu de. A dossier tun bɛ ɲɛkɔrɔ a tuma la n y'a fɔ a nin tɛ ɲɛ. U ye Ikoma feere cɛ ma ka sɔrɔ sɛbɛn tɛ ka juru bɛ Ikoma la u m'a fɔ cɛ. Plusieurs milliards. Mɔgɔw taara wari minɛ ten wa. N'i ma ɲɛ i ka jamanaden i bɛ fɛ kɛnyɛrɛye i bɛ fɛ k'a dɛmɛ i b'a dɛmɛ sira ɲuman kan mais i t'a curu. Donc o de la Ikoma ma se k'a yɛrɛ sɔrɔ a mankan cayara a ko cayara parce que a ma kɛ jɛlenya na. Ça il faut clarifier cela, il faut enquêter là-dessus et savoir ce qui s'est passé. Qui a fait quoi dans ce dossier Ikoma? C'est très important. Bon mais c'est la même fois 600 vraiment option néolibérale an kan k'a lajɛ an yɛrɛ ka société fɛ julaw ka ca an bara yan commerçants ka ca yan mɔgɔw bɛ réussi la yɔrɔ bɛɛ u bɛ réussi la Mali yɛrɛ la je pense que an kan ka fɛɛrɛ kɛ État ni kɛnyɛrɛyew bɛ se ka baara kɛ cogoya min na ɲɔgɔn fɛ pour que nin baara ninnu bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na a ma tiɲɛ halisa je pense que fɛn caman bɛ yen minnu bɛ se ka kɛ entreprise dɔw bɛ yen olu bɛ se ka récupérer halisa expérience dɔw bɛ yen olu ma ɲa mais n'an ma expérience tirer min kɛra n'a ɲɛna k'o jateminɛ ani min kɛra n'a ma ɲɛ wajibi ye n'an taara ɲɛfɛ n ko an bɛna se ka a yɔrɔ kelen ninnu ma. Ok basi tɛ donc Bokoum i b'a mɛn nafa bɛ diɲɛlatigɛ ko o ko la o ko fana kɔlɔlɔ tan tɛ donc a y'aw da don a la donc e yɛrɛ ka yetale ko e ma nafa b'a la mais e bolo kɔlɔlɔ don i ye dɔw kɔni cité mais i bɛ fɛn wɛrɛ minnu dɔn a kɔlɔlɔ la i bɛ se ka fɛn fɔ an ɲɛna a la kɛrɛnkɛrɛnnenya surtout cas du Mali bien vrai que Afrique jamana dɔw b'a la mais kɔlɔlɔ minnu ni a kɛra gɛlɛyaba ye jamanaw ma i bɛ se ka dɔ fɔ an ɲɛna a la. Bien sûr, merci. Mais gɛlɛya minnu c'est à préparer la loi. Ne y'a daminɛ ni n ko ajustement structurel garant de ye Afrique kan ka bouger sur le plan économique et développemental. N'aw nana ko jamanaw c'est vrai difficulté de y'a kɛ jamanaw y'u wele aw nana mɔgɔ dɛmɛ a ka gɛlɛya la nafa bi bɔ fɛn mun na a b'a dɛmɛ o de la donc u nana ni privatisation ko bon a ye bɔ business ko ni usine ko ni a ye bɔ a la État ka bɔ a la a ka kɛ privé ta ye mais État yɛrɛ y'a usine ninnu sigi mun bɛ kɛ ta usine ninnu sigi jamana dɔw de y'a dɛmɛ o de ye Mali État malien dɛmɛ. Donc n'a y'a kɛ tan disposition taara a ka kɛ privé ta ye privé bɛ nafolo bɔ yɔrɔ jumɛn kan ka usine sigi ka relève ta privé bɛ nafolo bɔ min mais privé kan ka nafolo bɔ yɔrɔ min o yɔrɔ tun bɛ yen dɛ a ka dɔgɔya jamana an ka jamanaw de la. o yɔrɔ tun bɛ yen. je t'ai dit parce que o waati ajustement structurel kɛlen Banque africaine de développement bɛ yen. IMOA kɔnɔna BOAD bɛ yen CEDEAO kɔnɔna BIDC bɛ yen une banque de développement de 15 pays normalement de 12 pays ça n'i ye jate ta o banque saba BAD Banque africaine de développement BOAD Banque d'investissement BIDC de la CEDEAO u bɛ État de dɛmɛ u bɛ privé minnu dɛmɛ a tɛ yɛlɛ 2%. Donc n'a fɔra privé de ka développement ta ni privé ma tɛmɛ développement bɛ yen a bɛ gɛlɛya mais disposition minnu bɔra olu fɛ ka jamana dɔw dɛmɛ privé jamana dɔw bɛ yen privé dɛmɛna o prenons la Côte d'Ivoire et le Sénégal. Ah donc peut-être en fait choix kɛra jamana dɔw la. Mais n'i y'a lajɛ IMOA kɔnɔna na c'est les deux pays qui sont qu'on dit développés. Parce que vous demandez privé ou de demander, mais quel privé? Si tu regardes l'économie privée, l'économie marchande, l'économie réelle de la Côte d'Ivoire et du Sénégal, si on fait ici, nous tout ça, à des étrangers, 86% français.
c'est pas que u t'a dɔn k'u kan ka privé dɛmɛ dɛ mais an bɛ privé minnu dɛmɛ c'est jamana minnu sɔnna anw ka privé ka taa sigi u fɛ donc je pense que anw ka mɔgɔw ma sɔn ou bien u ma sira yir'u la ou bien ils ont compris que bon malien tɛna sɔn hali n'an y'a tenté peut-être u ti sɔn parce que naturellement on est des rois des descendants de rois et tout ça ou b'a fɔ bon malien tɛna sɔn donc vraiment an kana tenter yɛrɛ o y'a tenté yɔrɔ min c'est le Sénégal et la Côte d'Ivoire et c'est vrai dans 10 mois vous allez monsieur le ministre me dire au mot c'est les 2 pays qui semblent être les plus développés au niveau des 8 pays de l'UEMOA. Donc, la PIB, tout ça. Mais ils ont été, c'est les privés qui ont été aidés. Non, pas du tout. En ce temps, si la Banque africaine de développement, la BOAD, la BIDC avaient décidé d'entrer dans la relève à travers ce programme d'ajustement structurel, dire bon, ok, 600, donc on est privé de demain cosmet pour pouvoir se relève. Nous, c'est la demain, mais ils disent que mais privé matin, vous savez qu'à relève, bon, état voilà, la relève matin, ça veut dire qu'on tombe. Donc, pour que l'Afrique a bidé, pour les diamants, nous choisissons pour des diamants, ils sont debout. Mais malheureusement, par des investisseurs étrangers et plus de 85% français. Donc, agent structurel, à Kera, pour que le diamant demain, mais à Kera, que le diamant utilise. Jamana dɔn ou bien jamana bɛɛ farafinna. Non, pour moi jamana bɛɛ parce que même Côte d'Ivoire ni Sénégal minnu fɔra k'u ye développé privé minnu bɛ yen nafolotigi minnu bɛ yen usine minnu bɛ yen africains tɛ sénégalais tɛ. Il y a quelques rares sénégalais qui ont bougé un peu. Mais l'économie industrielle de la Côte d'Ivoire et du Sénégal, c'est vraiment, elle est française. Le secteur privé même. Oui, le secteur privé des 2 pays, il est français. Essentiellement étranger, je dirais. Oui, et surtout français. Donc, ni banques qui sont des banques africaines, où sont la relève intacte, on a privé ou demain. À travers les chambres de commerce et nos patronats vont identifier voici les projets qui sont là, avec nos privés qui ont pris la relève, et voici les nouveaux projets qu'on envisage de mettre en place. Excusez-moi, mais là, toi, donc, allez-vous nous demain pour que c'est parti. Mali privé, opérateur économique à Nouvelle-Afrique. Je ne le dis pas parce que je suis inter ou non, pas du tout. J'ai tel nom de famille, non, pas du tout. Tu trouves qu'un Bokoum, un Traoré, un Sango, un quoi, opérateur économique, ils ont tous la tête pour chercher le pognon. Mais nous, on a de réussir à gagner. Il y a c'est-à-dire que il y a une fois que mais il y a une fois que le ministre a fait, Mouroubé a fait. Il faut que l'État casse complètement. Donc, le privé est de 600. Et les banques d'investissement là. Donc, l'État fait pour bénéficier d'un emprunt. Vous me demandez, vous garantir demander des bons du trésor. Mais l'État refuse de donner des bons du trésor pour ça. Parce que l'État n'est pas partie prenante. Donc, aujourd'hui, il faut un jet. Parce que garantie quoi, il y a un fait de institution T qui va garantir, surtout si ça y a ça, même emprunt crédit, même au niveau des taux d'intérêt là, mais il y a le contrat swap. Le contrat swap qui concerne le flux financier, qui garantit même que les pourcentages là seront payés. Mais on a souhaité privé du même, c'est qu'il faut qu'il y ait quand même une garantie swap sur le road là, pour que au cas garanti qu'il faut, il y ait un prêt monstre, au souhaité nous va à faire sur à Tony sur le boulot il y a ça, il y a ça, donc des garanties additionnelles comme ça ont toujours manqué aux sociétés privées ici. Alors qu'en Europe c'est facile là-bas, c'est facile, ils ont ça. Donc tant que à tout moment là, il y a une fois de société privée, il y a ce qu'a fait mais il faut des fonds pour faire fonctionner. Oui, tout à fait. Voilà, bon, il sait qu'il y a Ça peut galère. Et Djourouta a fait ça, mais pour que les fonds propres, pour que la société la marché, il faut que
mais ni e t'o wari sɔrɔ État fana fanga tɛ État la k'e dɛmɛ parce que État tɛ se k'a ka bon d'i ma voilà parce que o fana garantie de tɛ donc système de garantie yɛrɛ de tɛ an bolo yan kosɛbɛ quoi. Kɔsa in na yɛrɛ u nana ni fonds de garantie pour le secteur privé sinon fɔlɔ système de garantie yɛrɛ de tun tɛ yen. Ok, basi an bɛ tila ka segin ma Fuseni. Non, c'est la parole, échanger un peu avec lui. J'ai pas totalement fini. C'est-à-dire que quand ça se passe comme ça, normalement on veut privatiser, on a privatisé. Mais normalement en ce temps, le secteur privé est sur des béquilles. Vous êtes de là. On a fait au Carijuru Sigika Barabouke. Vous comprenez? Donc, on a dit la banque ni l'État ni le camp de hacking sur la privatisation qui ramène la flotte, a dit avancer sur le lit. Donc, en bas, la banque ni bien. Abido, ce qu'on appelle capital investissement. En Gangani, Ijinu Sigi, ça fait 20 milliards. Privé et de porterie. Mais il n'a pas d'argent. Il a un minimum d'argent, mais à 5 milliards. Ijinu est 20 milliards. Bon, on dit, bon, BAD ou bien la BDM ou même quelle banque, à cas de capital investissement, à cas de comme actionnaire, qui va régresser. Et État aussi, heureusement, je crois que 20 ans après ou 25 ans après, les PPP sont venus. État Tunganga Douala, avec les PPP, partenariat public-privé. État Yorobala, donc État dit 5 milliards dit, banque de 10 milliards dit, privé avec 5 milliards dit. L'usine est mise en place. L'usine travaille correctement. Et bien géré parce qu'il y a des privés là-bas. La banque ne laissera pas son banque tato à savoir qu'à détourner. Privé tato à savoir qu'à détourner. État fait les tissons et privé monde à savoir qu'à détourner. Donc c'est un bon exemple. À marquer. Mais PPP n'a pas fait. Mais jusque là encore, PPP chez nous, je l'ai critiqué. Parce que tant qu'on ne met pas en valeur le secteur privé, tant que le secteur privé de m'attaque, câble sur là, un pas sur le plan de développement. Ça c'est clair et net. Donc, banque nous tant qu'on a privé de donner rapidement, État qui doit là. Et puis, on a indiqué. Mais nous, on a tout disparaît. C'est comme ça, on a perdu toutes nos usines. C'est-à-dire qu'il y a un rôle là. On a beaucoup. On a gueulé au fond qu'on vous sent dans la toile. Parce que vers les années, vers la fin des années 1980, début des années 1990, c'est le moment où les règles prudentielles ont été introduites auprès des banques. Oui, mais ça a été fait au Maroc. Ça a été fait au Maroc. Ça a été fait en Afrique du Sud. Même si les banques ont peur. En 83, 84, 85. Parce qu'on les contrôle. On les contrôle. On voit que quelqu'un avait tout orchestré, quoi. Mais c'est ce que j'ai dit, non? On les réprimande, hein? Garando, c'est pour que l'Afrique ne bouge pas. Ok, bah c'était donc avec la il faut fitiner faire inconvénient. Allez, chama on faut. Alisa niveau kanga fo amba kono parce que nous avons fait d'abord nous comment on a développé au théâtre que l'économie puisse bouger. Mais là t'es gâché. Ça veut dire que déjà colonel. Ok, excellent. Donc il fallait de ces gars colonel comme Tiara avec la aussi c'est un colonel Tiara mais c'est la d'autres à colonel photo quoi. Bon, moi je pense que colonel Kouini an bɛ se k'o to yen parce que an bɛ se ka lisi su bɛɛ kɛ lisi fɔ na quoi kɔlɔlɔ cayara ne hakili la ɲininkali min ka kan ka kɛ an bɛɛ n'o dɔn jɔn n'o dɔn an bɛɛ n'o dɔn dɔw b'a fɔ banque mondiale ni fonds monétaire olu de ye nin bɛɛ kɛ tiɲɛ b'a kuma na mais u kelen m'a kɛ n bɛ tiɲɛ fɔ quoi parce que anw de ser'u ma bon an fana sera u ma certainement ni ŋaniya ɲuman de ye a y'an dɛmɛ i mago ser'i ma k'i k'a dɛmɛ ni i y'i seko kɛ n'a ma ɲɛ a y'i fana nɔ b'a la dɛ donc mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko fond ani banque u yɛrɛ ye évaluation kɛ u yɛrɛ y'a reconnu k'a fɔ ko u ye ajustement kɛ cogoya min na a ma ɲɛ bi n'u ka kan ka segin a kan u n'a kɛ différemment u yɛrɛ sɔnna u ka rapport bɛ yen a sɛbɛnnen bɛ quoi mais maintenant anw fan fɛ fana
faut qu'an fana ka tɛgɛ fɔ anw ɲɛ bɛ yɔrɔ min na mais n'i ye maliyɛnw lamɛn maliyɛn n'o tɛ fosi la alors que ne ka expérience défaut caman b'an na n'a minnu yɛlɛma a ka gɛlɛn ka taa ɲɛ i n'a fɔ i tɛ kelen f'i ye Mali baarakɛla i bɛ chef d'entreprise privé bɛɛ ɲininka n'i ye Mali baarakɛla ta a b'a bolo kara kɔnɔ a tɛ entreprise dɛmɛ o ye jugu de ye il faut que maliyɛnw ka changer i bɛ sara ta i jɛniyɔrɔ f'i mais e bɛ sara ta denkuli mariage fɛn caman mais dɔw yɛrɛ bɛ équipement yɛrɛ tiɲɛ bon o tɛ jugu ɲuman ye parce que comportement o fana bɛ jamana yiriwa quoi jamana o jamana ni mɔgɔw ka comportement man ɲi a jamana tɛ se ka taa ɲɛ koyi jugu. Ça, c'est Digo, c'est la mentalité, c'est le comportement. Et moi, j'ai appelé ça l'intégrité. L'intégrité. C'est un facteur, c'est pas physique. Hein. Mais nous, les mots de baraké, ni utara barala ou baké, à fonctionnaire, kunda, ibita degré, habita barala soma, avec air de bara. Sur 8 heures, peut-être 3 heures de temps à beaucoup. Heure à Beta. Mais Dieu ne perdu. Comment est-ce qu'il perdu? Bien sûr. Comment est-ce qu'il perdu? Privé 100 euros, public 100 euros. Vous payez avec quoi? Bon, corruption, mon mec. Vous pouvez faire comment c'est qu'il y a quoi? Il faut nous. Donc, mais nous devons gagner. Donc, il faut que an ka hakili kɛ fɛn dɔw la quoi anw yɛrɛ juguw k'a yɛlɛma pour que an ka kɛ an ka jamana fɛ an ka k'an yɛrɛ fɛ an ka compter an yɛrɛ an kana fɔ fɛn bɛɛ ka na maa wɛrɛ fɛ i bɛ jeune caman ye du kɔnɔ mais fo fɛn bɛɛ ka d'u ma mais n'i taara jamana wɛrɛw la i b'a ye depuis fitininama a bɛ taa baara fitinin kɛ a bɛ école la mais a bɛ baara fitinin kɛ pour que a ka wariw sɔrɔ o man ca anw bara o donc ne hakili la an ka école a bɛ daminɛ yen quoi a bɛ daminɛ faniw na an ka culture ɲuman hakili ɲuman an k'o di an ka denmisɛnninw ma n'an y'o kɛ n'olu yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko kelen bɛ jigi da n yɛrɛ kan fɔlɔ maa wɛrɛ bɛ jama min kan o bɛ fara a kan de mais ne yɛrɛ de bɛ n ka fɛn kan il faut que maliyɛnw caman an bɛɛ citoyen bɛɛ an k'o hakilila sɔrɔ voilà donc ne hakili la agissement nin kɔlɔlɔ kɛra a la ayiwa an jigi tun bɛ min na o ma kɛ mais an bɛɛ n'o dɔn FMI ni banque dɔrɔn tɛ bon anw sisan ka passé lajɛ nafa t'a la nafa kelen min b'a la o ye n'a bɛ se ka avenir dilan erreur minnu kɛra an ka erreur an ka don kalan la an ka sira taamasen na min bɛ se k'a fɛn o sira ye min ye politique industrielle par exemple bon jamana wɛrɛ tɛ se ka an bɛ tila ka na a fɔ cɛ ni olu ye conclusion na donc proposition na donc Magalu e yɛrɛ bolo i kɔni ye kɔlɔlɔ dɔw fɔ surtout Mali ta dɔn i bɛ se ka dɔɔni fara a kan tuguni. n bɛ se ka fitinin min fara a kan vraiment an bɛ yɔrɔ waati min na vraiment waati min don waati nafama don quoi parce que ne ɲɛ bɛ fɛn dɔ de natɔ la et je pense que fɛnw bɛ ka sira sɔrɔ quoi n'i y'a jateminɛ société entreprise d'État bɛ dilan tuma min na
1960 adlana muna parce que quand il y a les Maliens il y a pour comptoir français on est fond de tomber en entreprise syrien libano-syrien on est tombé et commercique et tout ça là donc allez le fait que corroborer je m'excuse du terme mais maintenant au bête mieux politique d'initiative entrepreneuriale nationale au bête mieux jamana ka aklinari comme Malien il y a des cas sani faire quelque chose mais tant que fait jamana do bi betaille et ouvert et beta sur du monde be sani faire quelque chose donc au aklina kan kololo nana do société entreprise d'état ou la kabri sans bakelen kemek on entend bi woro ni woro depuis 1966 il a commencé la cadeau mais contrairement je suis pas d'accord avec mon frère cette fois-ci mon grand frère c'est Fousseni Ouattara Dr Fousseni Ouattara et franc CFA co a signé décembre 1967 Première République a signé mais à Lawaliera juin 1984. Non, mais à la Première République de Coro. La Waliera sous. Oui, nous on a fait ici en 1967. Donc, décembre 1967, il a signé là, il y a des évaluations. Et puis, il faut qu'on amène à CFA là, et Cabo Framalien là, 1984. Donc, auquel est. Entreprise, société, entreprise d'État, programme d'ajustement des sociétés et entreprises publiques, PACEP, bureau des entreprises publiques, là, je pense qu'avec le ministère du Plan de Kabolokan en 1989, entreprise où nous avons fait. Jamana ni Banque mondiale ni Fonds monétaire benaka entreprise nous ganga privatisé partiellement ou totalement ou bien qui devait être liquidé parce que entreprise mais ça va dire nous ganga liquidé parce que accès à faire kololo doron de bala juruka chaula nan tout boulot donc on a liquidé on est pas chômage chari au tombé nous ganga faire partiellement autrement compter tout olu fana tun bɛ yen ani minnu kan ka feere totalement olu saba bɛɛ tun bɛ yen donc ni entreprise minnu fɔ minnu ɲɛna minnu ma ɲɛ olu caman tun bɛ olu la mais o de nana n'a ye ko kɛmɛ sarara la ko jamana man kan ka plus que 20 sɔrɔ parce que fɔlɔ kɛmɛ de tun b'an bolo kɛmɛ sarara kɛmɛ de tun b'an bolo mais jamana tun tɛ se entreprise d'État o kɔrɔ bilen a tɛ se ka sara kɛ a tɛ se ka musaka bɔ a tɛ se ka minɛn dilan a tɛ se ka entretenir. Donc, en donnant un programme, il faudra que Jamana se teme kemere sara la mugan. Donc, au défendant nana ni 91, là sur un pas sceptique comme. Donc, au charia de Tumbanka, on a l'aide d'intention, on a un programme financier on ne peut pas dépasser 20%. Mais révision du code minier qui era 2023. Donc c'est une avancée. Quand la kéré ou duru faraka. Mais de la kélé de pays. Programme d'union subsidiaire là, accompagnement de tout le monde à ké. Au défend à continuer à ké ça. Barça, ni samuko inage. Et mais ça là, Cabri, ani samuko iname 91, mine industriel ou là. Jamana m'a délégué tant fara, tant que mais ça là tant ça. Tant bien y en a foudé. Parce que on me sera moukan de soro. On m'a délégué tant ça. On m'a moukan ça sur la stratégie au war de kanga ni 600. Il a faut au moins il a faut tu amena. Il a faut tu amena. Masaka imbe boni. Secteur privé, na yuto yera makemeka sara la ko duru bawo. Il faut l'accompagnement de l'État. Et pour cela, il y a des solutions. Il faut une banque publique d'investissement. Directement, de solutions. Solution de banque publique d'investissement et dépôt, caisse de dépôt et consignation. On a une mais en banque privée, nan tan nan ne jamana ngona. Warbu bolo tado alu bad ou adjuru de ngola tuamna. Utala na marché monétaire ka. Ba juru dona état. Mais je pense que ni jamana BCK privé au Kenya ou accompagné tu amna. Nous avons des propositions qui sont ça. État nous au BCK tu amna. Facilité de au BCK tu amna. État est fait comment PPP ou partenariat public-privé. On a une solution tchama de mais financement islamique, les soukouk. Côte d'Ivoire vient de prendre plus de 100 milliards en soukouk la semaine dernière seulement. Mais il y a plus de participation des entreprises au Kono. Mais Malika soukouk là-bas, il va avoir 100 milliards.
secteur privé de Matak, Kabla Surioula, un paquet sur le plan de développement. Ça, c'est clair et net. Donc, banque nous tant qu'on a privé de donner rapidement, État qui doit là. Et puis, rien de quai. Tout disparaît, c'est comme ça, on a perdu toutes nos usines. C'est-à-dire qu'il y a un rôle là. On a beaucoup. On a gueulé, on fera qu'on vous sonne à la toile. Parce que vers les années, vers la fin des années 1980, début des années 1990, c'est le moment où les règles prudentielles ont été introduites auprès des banques. Oui, mais ça a été fait au Maroc. Ça a été fait au Maroc. Ça a été fait en Afrique du Sud. Même si les banques ont perdu en 83, 85. Parce qu'on les contrôle. On les contrôle. On dirait que quelqu'un avait tout orchestré, quoi. Mais c'est ce que j'ai dit, non? On les réprimande, non? Garando, c'est pour que l'Afrique ne bouge pas. Ok, bah c'était donc Amérique là qu'on a gueulé, on fera qu'on vous sonne à la toile. Parce que vers les années, vers la fin des années 1980, début des années 1990, c'est le moment où les règles prudentielles ont été introduites auprès des banques. Oui, mais ça a été fait au Maroc. Ça a été fait au Maroc. Ça a été fait en Afrique du Sud. Même si les banques ont perdu en 83, 85. Parce qu'on c'est le moment où les règles prudentielles ont été introduites auprès des banques. Oui, mais ça a été fait au Maroc. Ça a été fait au Maroc. Ça a été fait en Afrique du Sud. Même si les banques ont perdu en 83, 85. Parce qu'on les contrôle. On dirait que quelqu'un avait tout orchestré, quoi. Mais c'est ce que j'ai dit, non? On les réprimande, non? Garando, c'est pour que l'Afrique ne bouge pas. Ok, bah c'était donc Amérique là il faut fitini faire inconvénient. Allez, Tchaman, fort. Alsa niveau kanga fo amba kono parce que nous avons fait d'abord à nous comment on a développé au théâtre que l'économie puisse bouger. Na tegake ça veut dire que ok excellent donc il fallait de ces gars colonel comme tiara avec la aussi si quand colonel tiara mais c'est la d'offre à colonel photo quoi. Bon, moi je pense que colonel ko ngoni an bɛ se k'o to yen parce que an bɛ se ka lisi sugu bɛɛ kɛ lisi fana quoi kɔlɔlɔ cayara ne hakili la ɲininkali min ka kan ka kɛ an bɛɛ n'o dɔn jɔn n'o dɔn an bɛɛ n'o dɔn dɔw b'a fɔ banque mondiale ni fonds monétaire olu de ye nin bɛɛ kɛ tiɲɛ b'a kuma na mais u kelen m'a kɛ i bɛ tiɲɛ fɔ quoi parce que anw de ser'u ma bon an fana sera u ma certainement ni ŋaniya ɲuman de ye a y'an dɛmɛ i mago ser'i ma k'i k'a dɛmɛ ni i y'i seko kɛ n'a ma ɲɛ a y'i fana n'o b'a la dɛ donc mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko fɔnw ani banki u yɛrɛ ye évaluation kɛ u yɛrɛ y'a reconnu k'a fɔ ko u ye ajustement kɛ cogoya min na a ma ɲɛ bi n'u ka kan ka segin a kan u n'a kɛ différemment u yɛrɛ sɔnna u ka rapport bɛ yen a sɛbɛnnen bɛ quoi mais maintenant anw fan fɛ fana il faut que anw fana ka tɛgɛ fɔ anw ɲɛ bɛ yɔrɔ min na mais n'i ye maliyɛnw lamɛn maliyɛn n'o tɛ fosi la alors que ne ka expérience ye défaut caman ba ma n'a minnu yɛlɛma a ka gɛlɛn ka taa ɲɛ i fɛ kelen f'i ye mali baarakɛla i bɛ chef d'entreprise privé bɛɛ ɲininka f'i ye mali baarakɛla ta a b'a bɔ kara kɔnɔ a tɛ entreprise dɛmɛ o ye jugu de ye il faut que maliyɛnw ka changer i bɛ sara ta i jɛniyɔrɔ f'i mais e bɛ sara ta denkundi mariage fɛn caman mais dɔw yɛrɛ bɛ équipement yɛrɛ tiɲɛ bon o tɛ dugu ɲuman ye parce que comportement o fana
bɛ jamana yiriwa quoi jamana o jamana ni mɔgɔw ka comportement man ɲi a jamana tɛ se ka taa ɲɛ koyi jogo ça c'est Djigo, c'est la mentalité, c'est le comportement. Et moi j'ai appelé ça l'intégrité. L'intégrité. C'est un facteur, c'est pas physique. Mais nous avons des baraques. Ni utara barala u b'a kɛ hali fonctionnaire kunda i bɛ taa dɔ bɛ a bɛ taa baara la sɔgɔma a bɛ heure dama min baara sur 8 heures peut-être 3 heures de temps a b'o kɛ heure tɛ a bɛ taa mais jɔn bɛ perdu jamana de bɛ perdu bien sûr jamana de bɛ perdu privé fan fɛ o public fan fɛ o bɛɛ y'a ye quoi bon corruption minnu bɛ kɛ o bɛɛ bɛ jamana segin la ko i y'a faamu donc mais nin bɛɛ ye jɔn de ye o y'an yɛrɛ mun ye donc il faut que an ka hakili kɛ fɛn dɔw la quoi anw yɛrɛ juguw k'a yɛlɛma pour que an ka kɛ an ka jamana fɛ an ka k'an yɛrɛ fɛ an ka compter an yɛrɛ an kana fɔ fɛn bɛɛ ka na maa wɛrɛ fɛ i bɛ jeune caman ye b'u ka du kɔnɔ mais fo fɛn bɛɛ ka d'u ma mais n'i taara jamana wɛrɛw la i b'a ye depuis fitininama a bɛ taa baara fitinin kɛ a bɛ école la mais a bɛ baara fitinin kɛ pour que a ka wariw sɔrɔ o man ca anw bara o donc ne hakili la an ka école a bɛ daminɛ yen quoi a bɛ daminɛ faniw na an ka culture ɲuman hakili ɲuman an k'o di an ka denmisɛnninw ma n'an y'o kɛ n'olu yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko kelen n bɛ jigi da n yɛrɛ kan fɔlɔ maa wɛrɛ bɛ jama min kan o bɛ fara a kan de mais ne yɛrɛ de bɛ n ka fɛn kan il faut que maliyɛnw caman an bɛɛ citoyen bɛɛ an k'o hakilila sɔrɔ voilà donc ne hakili la agissement nin kɔlɔlɔ kɛra la ayiwa an jigi tun bɛ min na o ma kɛ mais an bɛɛ n'o dɔn FMI ni banque dɔrɔn tɛ bon anw sisan ka passé lajɛ nafa t'a la nafa kelen min b'a la o ye n'a bɛ se ka avenir dilan erreur minnu kɛra an ka erreur an ka don kalan la an ka sira taamasen na min bɛ se k'a fɛn o sira ye min ye politique industrielle par exemple bon jamana wɛrɛ tɛ se ka an bɛ tila ka na a fɔ cɛ ne olu ye conclusion na donc proposition na donc Magalu e yɛrɛ bolo i kɔni ye kɔlɔlɔ dɔw fɔ surtout Mali ta dɔn i bɛ se ka dɔɔni fara kan tuguni. n bɛ se ka fitinin min fara kan vraiment an bɛ yɔrɔ waati min na vraiment waati min don waati nafama don quoi parce que ne ɲɛ bɛ fɛn dɔ de natɔ la et je pense que fɛnw bɛ ka sira sɔrɔ quoi n'i y'a jateminɛ société entreprise d'État bɛ dilan tuma min na 1960 a dilanna mun na parce que kɛn yɛrɛ ye maliyɛn min bɛ yen n y'a fɔ comptoir français ni fɛnw de tun bɛ yen ani entreprise syrien libano-syrien de tun bɛ commerce kɛ tout ça là donc hali le fait que kɔrɔbɔrɔ boutique je m'excuse du terme bɛ dilan tuma min na o bɛɛ tun ye politique d'initiative entrepreneuriat national de ye o bɛɛ tun ye jamana ka hakilina de ye comme maliyɛnw yɛrɛ bɛ se ka sanni feere kɛ cogoya min na n'o tɛ an kɛrɛfɛ jamana dɔw bɛ yen i bɛ taa u yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ dunanw de bɛ sanni feere kɛ boutique dɔ la yɔrɔ bɛɛ donc o hakilina ka ɲi kɔlɔlɔ nana don société entreprise d'État la ka bi san 1966 depuis 1966 gɛlɛyaw commencera ka don mais contrairement je suis pas d'accord avec mon frère cette fois-ci mon grand frère c'est Fousseni Ouattara docteur Fousseni Ouattara et franc CFA co a signera décembre 1967 Première République de a signé mais à Lawaliera juin 1984. Non, mais à la Première République de Coro. La Waliera sous. Oui, nous on a fait ici en 1967. Voilà, donc décembre 1967, il y a signé là, qu'à d'évaluation et puis qu'à Foko amène à CFA là, enfin, qu'à Bofra Malien là, 1984. Donc, auquel est entreprise, société, entreprise d'État, programme d'ajustement des sociétés et entreprises publiques, PACEP,
bureau des entreprises publiques, là, je pense qu'à le ministère du plan de Kabolokan en 1989. Entreprise où nous avons fait. Jamana ni Banque mondiale ni Fonds monétaire benaka entreprise nous avons privatisé partiellement ou totalement ou bien qui devait être liquidé parce que entreprise mais ça va dire nous avons liquidé parce que à cette affaire kololo dɔrɔn de b'a la juru ka ca u la minan t'u bolo donc u kan ka liquide on est pas chômage cari olu tun bɛ yen minnu kan kan feere partiellement autrement kun tɛ to olu fana tun bɛ yen ani minnu kan ka feere totalement olu saba bɛɛ tun bɛ yen donc ni entreprise minnu fɔ minnu ɲɛna minnu ma ɲɛ olu caman tun bɛ olu la mais o de nana n'a ye ko kɛmɛ sarara la ko jamana man kan ka plus que mugan sɔrɔ parce que kɛmɛ de tun b'an bolo kɛmɛ sarala kɛmɛ de tun b'an bolo mais jamana tun tɛ se entreprise de taw kɔrɔ bilen a tɛ se ka sara kɛ a tɛ se ka musaka bɔ a tɛ se ka minɛn dilan a tɛ se ka entretenir donc an donnen nin programme in kɔnɔ a fɔra ko jamana tɛ se ka tɛmɛ kɛmɛ sarala mugan kan donc o de fana nana ni min sanu bɔyɔrɔ ninnu 91 o y'a sɔrɔ an bɛ pas CEP de kɔnɔ. Donc, au charia de Tumbanka, on a l'aide d'intention, on a un programme financier, on ne peut pas dépasser 20%. Mais révision du code minier, qui est en 2023, donc c'est une avancée. Quand la Kenya est au jour, mais il y a quel est programme d'alimentation structurelle, accompagnement de Tumbanka. O de fana kan ka continuer ka kɛ halisa barisa ni ye sanuko in lajɛ kɛmɛ sara la kabini an ye sanuko in daminɛ 91 mine industrielle la jamana ma deli ka tan fara kɛmɛ sara la tan san tan bɛ nin an nafu dɛ parce que an tun bɛ se ka 20 de sɔrɔ an ma deli ka tan sara an bɛna 20 san cogoya minɛ o stratégie o wari de kan ka ɲini sisan i n'a fɔ o mo y'a fɔ cogoya min na o y'a fɔ cogoya min na masaka in bɛ bɔ min secteur privé n'an y'u to yɛrɛ ma kɛmɛ sara la ko 5 u b'a wolo il faut l'accompagnement de l'État et pour cela il y a des solutions il faut une banque publique d'investissement an bɛna o kuncɛ directement n'o y'a sɔrɔ i bɛ se ka don solution kɔnɔna la solution de banque publique d'investissement et dépôt et caisse de dépôt et consignation o n'a ɲɔgɔnnaw mais ani an ka banque privée tan naani de bɛ jamana in kɔnɔ wari b'u bolo u t'a dɔn hali u b'a juru don mɔgɔw la cogoya min na u t'a la n'a ye marché monétaire kan u b'a juru don na État la mais je pense que ni jamana bɛ se ka privé kɛn yɛrɛ y'u accompagner cogoya min na n tɔɲɔgɔn ye proposition kɛ yan sisan État ni mɔgɔw bɛ se ka jɛ cogoya min na facilité dɔw bɛ se ka kɛ cogoya min na État yɛrɛ fɛn n tɔgɔma ye PPP fɔ partenariat public privé o n'a ɲɔgɔnnaw solution caman de bɛ yen mais financement islamique les soukouk Côte d'Ivoire vient de prendre plus de 100 milliards en soukouk la semaine dernière seulement mais o ye prise de participation de entreprises kɔnɔ mais Mali ka soukouk là-bas il va y avoir 100 milliards 2018 Kabila 2018 kɛra ma soukouk wele je crois qu'on a eu 200 milliards à l'époque Kabila kɛra ma ta soukouk et financement islamique o bɛ se ka kɛ cogoya jumɛn donc c'est pas que wari tɛ yen a bɛ taa ɲini de institution financière y'a ye min fɔ BIDC n'i ye Mali Burkina ani Niger ta mais BIDC ka investissement minnu bɛ c'est 500 millions de dollars c'est 300 milliards de francs CFA d'investissement BOAD n'en parlons pas c'est plus de 1000 milliards d'investissement dans ces trois pays bon Banque africaine de développement Fonds de solidarité africain ana ɲɔgɔnna Afrexim Bank